He wuli ka bɔ yen sigi a tɛ mɔgɔkɔrɔba bonya hali dɔɔni tɛmɛ ka na i jɔ yan bi e kun bɛ mun na ekɔliso la i tɛ kuma bi e kun bɛ mun na ekɔliso la ne ma foyi kɛ o ne taara kalanyɔrɔ la ne seginna e ma foyi kɛ e yɛrɛ tɔgɔ kɛ e ma fɛn kɛ ne den m'a fɔ ne na bi k'e ma don kilasi kɔnɔ k'e ni cɛmanninw de tun bɛ ekɔliso kuru kɔnɔna la ne donna kilasi kɔnɔ de mama e donna kilasi kɔnɔ mun y'a na k'e to e kun bɛ mun na mun y'a na k'e to han i bɛ taa ekɔli la e bɛ taa ci cɛmisɛnnin nɔfɛ ko de la mama ma tiɲɛ fɔ dɛ ni mɔgɔ si tun tɛ ɲɔgɔn fɛ ne kelen kun don i bɔ ne la dɛ o ma bɛ fɛ k'a fɔ ko ne den ma tiɲɛ fɔ de ya ne den tile kelen ma deli ka wuya fɔ ne ɲɛna fɔlɔ sungurubamuso e k'a lajɛ bani est-ce que i b'a fɔ parce que e ba ye sunguruba e yɛrɛ ye sunguruba ye a ye sɔrɔ tɔgɔ min na i tɛna den wɛrɛ wolo k'a bila ne ka so ten tɔ de i tulo b'a la ne den tɛna cɛ dɛ i cɛnin tɛ kojugu mɛ ne ka ne den cɛ i nɔfɛ o tɛna kɛ dɛ i tulo bɛ n ka kuma la o de la kama a dabila n kun y'a fɔ k'i tɛ don den ka ekɔliso la i fa y'a kulo fo k'aw don ekɔliso kelen na est-ce que i bɛ k'a faamu ne tɛna se k'i fa ta minɛ ne bɛ se k'e ta bɔ i la mama mi deli ala kama i den de ne i bɛ se ka diɲɛlatigɛ kuma bɛɛ fɔ ne ma kana fɔ ne ma ko ne sunguruba i bɔ ne la ne bɛ kuma i bɛ kuma de ne bɛ kuma i bɛ kuma e tɛ sunguruba e ye jumɛn ye sunguruba den bɛ kɛ mun ye ni sunguruba tɛ ne bɛ kuma de i bɛ kuma comme don min ne bɛ kuma i bɛ kuma comme ne bɛ kuma i bɛ kuma i b'i na tɔgɔ dɔn so in kɔnɔ i tulo b'a la wa i b'i ta tɔgɔ fɛnɛ dɔn kɔrɔ saba Tiens poli a dabila e saba kɛ ɲɔgɔn de ye ne ya hakɛto kɔrɔ saba an ce kɔrɔ saba so ko kan dɔn plan jumɛn de bɛ yen kɔrɔ i b'a dɔn baasi tɛ an ye jateminɛ sigida in na i ka ko kɛcogo diyara n ye trop wala i ka siyan yɛrɛ de diyara n ye quoi i tɛ se mɔgɔ si ma sigida la an fa y'a gɛrɛ la i ka nafa duman de ye quoi o tuma ne y'a fɔ a ye ko nafan ko de bɛ ne la non kɔrɔ walayi o tɛ i b'a dɔn i ka siyan yɛrɛ de diyara n ye depuis an ye n ka cɛ i ta tɛ se mɔgɔ ma i sigilen bɛ l'aise la sigida la bɛɛ b'i respecté quoi donc an bɛ fɛ an ka k'i ka nafa dumanw yɛrɛ de cɛ hey a ye kuma dabiri dabila a ye kuma yɛrɛ aw na kun fɔ wa non nakun foyi t'an na o quoi walayi bilayi an bɛ sɛbɛ yɛrɛ de la an bɛ ka sɛbɛ yɛrɛ de f'i ye nakun foyi t'an na o kɔ ni nakun t'aw la o kɔ nin ye siɲɛ fɔlɔ ye n bɛna enfant ta wa nin bɛ kɛ n siɲɛ laban ye fana ye n ka enfant ta non n'i y'an ta kɔni i tɛ nimisa an na dɛ n'i ko k'an ka fɛn fɛn kɛ o kelen don n'i ko k'an ka dan yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ an bɛ yen n'i ko k'an ka fɛn fɛn de kɛ an b'o kɛ ka d'i ma sapu kɔnɔ dɔrɔn aw ko ten non o kelen don walayi o ye sɛbɛ yɛrɛ de ok n bɛna aw reçoit mais aw b'a hakili to a la ni cɛ o cɛ ye ko kɛbali kɛ mun bɛ bɔ a la aw t'o dɔn dɛ mais ne yɛrɛ de b'o dɔn non kɔrɔ i hakilina tigɛ walayi bilayi foyi tɛ bɔ a la an tɛ ko kɛbali foyi kɛ a bɛɛ bɛ ka bɔ aw de da kɔnɔ yan nɔ ne kɔni cɛ tɛ dɔn ne kan k'i bɛ bɔ ni ne ye dɛ non kɔrɔ i hakilina tigɛ sa foyi tɛ yen an de ma fɔ k'an bɛ k'i ka nafa duman wa ne ye fɔlɔ ye walayi n'i ye fɛn fɛn fɔ dɔrɔn ɲɛtugu ka ɲɛ yɛlɛ ni fɛn cɛ an b'o kɛ ka d'i ma o y'a sɔrɔ o kɛlen don kɔrɔ n'a tɛ k'i ma basi an bɛ fɛ k'i ɲininka kuma dɔ de la quoi n tulo b'i la cɛnin dɔ de sera a ma k'a dɔgɔmuso tunun'a la k'an k'a ɲini ka d'a ma a bisini tɔgɔ ko Fatimu donc ne y'a faamu sisan aw donna ne kan o ko la quoi sinon aw tun tɛna don ne kan non kɔrɔ walayi o tɛ an ma don i ka o ko la dɛ e yɛrɛ b'a faamu komi an ye mouvement daminɛ ka ban quoi a bɛ se k'a bila n tɛ se ka mot foyi de fɔ a y'o ko kan kɔrɔ e delila sa e delila yɛrɛ de an ye deli yɛrɛ de an cɛ ne m'a fɔ k'aw k'a bila n ko n tɛ se ka information d'aw ma o ko kan n'a sɔrɔ an ye ko k'i la mun digir'i la i bɛ yafa an ma i bɛ yafa an ma a y'a bila ba ye mais nin minɛ i k'o bila i kun quoi an ma k'i yafa hali sɔn Aja, non papa qu'est-ce qui ne va pas? rien Mun b'i la? fosi O tuma i ma kɛnɛ da? fosi tɛ ne na. O, mais e bɛna sigi ka k'e kasi tan o. Aja, mun b'i la? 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 Mun
Dis-moi, mun kɛra? Mama de nana nkalon tigɛ a da ne na yan mama fɛnɛ ye ne bugɔ. I ba de y'i bugɔ? Mama ye mun nkalon tigɛ k'ale la? Ne kun sigilen bɛ ɔkɔliso da la cɛnin dɔ nana ka n'i sigi ka kuma ne fɛ mama tɛmɛtɔ mama nana o sigilen sɔrɔ mama fɛnɛ ye nkalon tigɛ ka na fɔ mama ko yɛlɛma ko ne tɛ don kilasi kɔnɔ ne bɛna n sigi kamalen tigɛli la kɛnɛma. O kɛlen e ba fana y'i bugɔ? Ok, n y'a faamu. I y'a fɔ cogo min na a kɛra ten yɛrɛ de? A kɛra ten yɛrɛ de. C'est bon. Wuli ka taa so kɔnɔ, y'a mɛn, wuli ka taa so kɔnɔ. Ne yɛrɛ bɛ nin siri. Tata! Tata! Tata tɛ yan? Chérie bɛ ka pɛrɛn ne tɔgɔ ye mun kɛra? E kɔni tɛna fɔ e tɛ ka ne ka welekan mɛn. Ayi ne m'a mɛn. Ko mun kɛra? Mun kɛra? E de la ka girin tantɔ e kun taara min? Ne m'a fɛ ne bɛ bɔ e ka to k'a fɔ ne ɲɛna. O to yen. Mun de tɛmɛna e ni Aja ni ɲɔgɔn cɛ? Aja ye mun de f'e ɲɛna? A ko ne ma k'i y'a bugɔ de. O ma ne ma k'a bugɔ ne ka mɔgɔ bugɔ ta tɛ yan. I ka mɔgɔ bugɔta de don. F'i k'a dɔn k'a fɔ adamaden mɔgɔ koroni bɛɛ tɛ bugɔli ye dɛ. I bɛ se ka adamaden ladi k'a koron ka sɔrɔ i m'a bugɔ. Ni denmisɛnnin fitinin e bɛ n'i bugɔ mun na? N'a ma bugɔ a taara k'a ye mun kɛ o. Ale bɛ taa a tɛna ɲaga ko a bɛ den sen don a la mun na ne ka se ka taa ta yɛrɛ la yɛrɛ mais den sen don ko a la chérie comme don min na ni nin den ye quoi du yɛrɛ de tiɲɛna quoi comme a nana y'a f'i ɲɛna ni den nana sɔrɔ an b'an ka hɛrɛ la yan ka na an misiri k'a da an kunna ten an kunna ten tɔ i y'a fɔ k'i bɛ taa don n den ka ɔkɔliso la o ma kɛ baasi ye ma mais ka taa da ni den tɛ na so hali n'ale ma na so ne ka mun de b'ale ka na so la sa. Tata sabali yanni e yɛrɛ kana baga Aja ma k'a fɔ k'i b'a bugɔ mama min nana information d'e ma o e ma ko ɲɛɲini e m'a sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ tiɲɛ de don. Tiɲɛ de don mama delila ka kuma jumɛn fɔ ni mun tɛ tiɲɛ mama delila ka kuma jumɛn fɔ ni min tɛ tiɲɛ. Ne bɔra ka Aja ɲininka sisan a ma kuma bɛɛ ɲɛfɔ ne ɲɛna han. A kuma bɛɛ f'i ɲɛna e nana ne ɲininka mun de la bilen ne fɛn wɛrɛ t'e fɛ ne ye min kɛ i b'a sɔrɔ o de kan ka kɛ ne ɲininka kun ye jumɛn ye. Ok ne ɲininka kun tɛ fɛn ye o. n bɛ kangari kelen da i ye i kulo da yɛlɛ n'a sɔrɔ i kan ka da mɔgɔ ye i kan ka taa da ale de ne tɛ kulo non je te permets pas. I ka kuma ɲɛci tɛ ne ye taa da ye n'a sɔrɔ i bɛ kan ka da mɔgɔ ye i bɛ kan ka da ale de mais kan ka da kun ne ye ni bɛ kuma i bɛ n lamɛn kana na n bila ko dɔ la. ale de ne tɔɔrɔ wa walahi a ye n tɔɔrɔ kabini na ne den i ye n tɔɔrɔ an man ka furu la man ka furu la. non kana na furuko kuma don na. furuko kuma b'a la dɛ a b'a la sabula parce que a bɛ putain ni ne bɛ kuma e bɛ kuma donc e de kɛra chef de famille ye sisan han. Tata n'i y'a faamu sisan e de ye ne furu ne m'e furu e de ye ne furu ne m'e furu n bɛ kuma i bɛ n dala minɛ o kɔrɔ t'a jira k'i tigɛlen don ne la. Fatim Fatim e nana de. mɔgɔ ma fɔ ne quoi. Mɔgɔ fɔri kɔ kɛ. John. LG. Donc LG a osé ka na ne fɛ yen ne m'a fɔ ale ko mɔgɔ kana se ne fɛ yan a nana a ye mun fɛ yen. A nana de k'ale bɛ k'i ɲini. Ale ka mun bɛ ne bolo kɔrɔ a ma fɛn fɛ yen. Ayi a ma fɛn fɔ ne. E fana ma fɛn fɔ a ye. Ayi. E ye dumuni kɛ. Ne ma dumuni kɛ dɛ. Kɔrɔ i ma bɔ ka taa yaala dɛ. Ka bɔ non ne ma bɔ. N'i sen ye ne ka da sago diɲɛ ma don o don mun bɛ bɔ a la e t'a dɔn mais ne yɛrɛ b'a dɔn n bɛ taa LG nɔfɛ ni y'a ye dɔrɔn n b'a kankari ne b'a fɔ k'ale kana na ne fɛ yen ale bɛ tila ka osé ka na ne fɛ yen. E bɛna taa o ma e ye dumuni kɛ. Ne fara. E tɛna dumuni kɛ. Ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye ka taa kɛ e ni mɔgɔw tɛ taa côté kelen fɛ i ko wulu i bɛ tila nin bɛɛ la k'i yɛrɛ lafiya. Cɛ ka cɛ n'a fɔra don o don rappel bɛna sigi gɛrɛn na aw tɛ te sigi aw tɛ boisson san k'a di rappel ma non n'aw yɛrɛ tɛ mɔgɔ si tɛ nin k'a ka rappel wa aw yɛrɛ aw ye jofu ye wa walayi. Jofu kɛ taa fɔra ɲɛna wari ɲini ko yɛrɛ quoi.
Nga cɛ n'a ka wari ɲini mutu ne ka wari ɲini dɔrɔn k'a di musomanninw ma ka wari tiɲɛ so kɔnɔ aw yɛrɛ ka sɔn sa a dan tɛ. I yɛrɛ. Ouais. Sɔnkura fana bɛ sira la. Ne bɛ n jugu bɛɛ dɔn ɲinɛ. Ouais, Jérou. Ouais. Béga. Eh bro. Eh, Snap Bali. LG. Béga. Ouais. Ouais, na an bili fɛ la dɛ. Ouais. Cɛ wɔɔrɔ ha. A yɛrɛ b'a dugu bɛ ɲini ka na wuli a ɲɛnamaya ma. Ko ne bɔra o mɔgɔ sɔn ha, ne ye fɛn dɔ ye ha. E nafigi den e k'a fɔ e bɛ omo dɔn ni dugu min na wuli a fɔ. E m'a fɔ k'e nafigi i bɛ omo dɔn e kelen ye a ya. A ka ɲi sa ko ka te yen. A ka ɲi sa n'a sera o mɔgɔ sɔn a b'a ye quoi. E bɛ omo dɔn. O ye mun ye? Ayisa ni mɔgɔ wala taa o mɔgɔ sɔn a ye wa. Ne n'o o mɔgɔ kɔni ma nɔgɔ. N'a fɔ an kan ka ni nafigi dɔw ka taa f'a ɲɛna. Ni mago b'a la i yɛrɛ ka taa fɛ yen. Aw fana bɛ siran o mɔ ɲɛ toro la. I tulo dayɛlɛ k'an lamɛn. Bi ta kɔ bi ta ɲɛ. N'i tɛgɛ sera den in ma. N'i tɛgɛ sera den in ma. I bɛna dɔn ko ne ye mɔgɔ min ye. Chéri, n bɛ min f'i ɲɛna. Ne fana bɛ min f'i ɲɛna i fana k'a lamɛn. Fo n'i taara n'a ye. Sinon tant que a bɛ yan n'a ye impoli kɛ he Ala. Komi n y'a bɔn ni n tɛgɛ de. I tɛ ne dɔw dɔn i bɛna dɔw dɔn ni min bɛ don a ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ don a ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ busan tigɛ k'a lamaga kosɛbɛ f'i k'a ye. Komi ne bɛ kuma i bɛ kuma ne y'a fɔ cogo min na i fana i y'i ta fɔ ni e sera den in ma yan tuguni hali n'i nana sɔrɔ a bɛ ka kasi ko e sera a ma i bɛna dɔn ne ye mɔgɔ min n'importe quoi. I t'a fɛ ka taga wari lasi komi i taara bi lasi n'i y'a to yen bi komi a taara fɛ ɲɛna ko ne y'a bugɔ tɛ yan. E cɛ yɛrɛ ka téléphone bɛ ka sonne. E cɛ nin ye marché yɛrɛ ou bien maro bilen dɔ bɛ nin na. Allo? Ouais, ça va? I ka fɛn a bɛ malo so. Cɛ e ka na ni bilen dɔrɔn ne b'a d'i ma. Cɛ n'a zoom e ka da ne la wa ne m'a fɔ k'a bɛ ne bɔ la. Ok an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka so sa n b'a d'i ma sisan sisan. Voilà n ka cɛ. E nafigi den dun ci la i mana dɔ fɛ n tɛ e ka dɔ fana feere kɛ tuguni a. N'i y'a sɛ sa a bɛ nin wele sa a bɛ nin ka bilen minɛ dɔrɔn k'o kɛ biri da ye wa k'o dabiri. Ɲɛ bɛ na nin nafigi den de wala bilɛ. Ayisa non ni joni ni yɛrɛ ye ti mɔgɔ ɲɛnama wa ne bɛ n dɔn ni ye nin n'aw ye nin ne bolo. Cɛ nin ye wari de sa. N tɛ wari dɛ nin non. I sigi an kana taa baara kɛ e tɛ lamɛn Mali la. Nin ye biri da. Cɛ kɔngɔ bɛ nin faga i sigi yan nɔgɔlen den i sigi yan ni kunkolo baara wa den y'i bolo yan. E bɛ k'o fɔ ne de ma taga e bɛ ne dɔn i nafigi den i bɛna sɔrɔ yan e bɛ ne dɔn. Aja ko tɛ yan bɔ i ka na yan Aja ne e bugɔ kuma jumɛn ne bɔli min kɛ i bɛ taa f'i fa ɲɛna ko ne ye bugɔ ka ne tɔgɔ cɛ ko ne ye bugɔ ka sɔrɔ ne m'i bugɔ komi n m'i bugɔ fɔlɔ Zena min bugɔ Aja e taara mun f'i fa ɲɛna ko ne y'o k'i la han Aja e taara mun f'i fa ɲɛna ko ne y'o k'i la min sɔrɔ ka ɲɛ n b'i ci k'i faga de wa i ka taa nin fana fɔ a ɲɛna ko i y'i bugɔ y'a mɛn yan komi fɔlɔ ta ma juguya o de la n nana segin k'a dafa n tɔgɔ tɛ tiɲɛ tigɛ k'a sɔrɔ n m'i bugɔ dɛ taa fɔ a ɲɛna Zena o bɛ juguya ne nin marabali. Ouais, mafia. Ouais, le Ça va? Ça va. Kogan. Donne l'heure. I b'a Voilà. cɛ jo i b'a dɔn ne b'an dɔgɔnin de ɲina. I dɔgɔnin jumɛn? O sama dɔgɔnin fila de minɛra. Ne b'i ɲininka dɔgɔnin jumɛn de kuru? N bɛ ka Fatimi de ɲini kɛ. Ko ka yɛlɛ ka Fatimi ɲini wa? I y'a sigi ka kɛnɛ. Cɛ mafia e tɛ min kalama Fatimi ye denmisɛnnin de Fatimi tununa n y'a semaine jojoli Fatimi tɛ ka se so. Ko semaine jojoli wa? A mɛnna ne y'a f'i ɲɛna i dɔgɔnin wala Fatimi ye sunkuruba de wala. A bɔ ka taa ka sunkuruba yɛlɛ la e fana bɔ k'o ɲini. Est ce que ci b'e la? Cɛ mafia an tɛ ɲɔgɔn bonya. Ka ɲɔgɔn bonya cogo di? Est ce que ne ye n fɔ i dɔgɔma a bɛ diya ya? A ye tiɲɛ ne tiɲɛ ye tiɲɛ a fɔli tɛ ne da jeni dɛ i dɔgɔnin ye sunkuruba de a mɛnna ne bɛ ka kuma in f'i ɲɛna ci tɛ la o de bɛ k'i bila nin marankula yala ninnu na tan. Fɛn min ne ko n bɛ n ta i fɛ n na kojugu kɛ quoi donc n b'i to yen wa n bɛ taa n ka sira la. He sɔngɔda in na ne ye wari min bɛ kɛ taa na san a wa misɛn ma min
Abino. Ata kita sukoro sang na jang. Iga ti dai mi on mo afo ko ni chire ki be ko la sira lay. Ni mi na man shol ko na iga fo gonte. Tay dai ame. Nyame. LG be min on la LG tara min LG bora 500 tie nen mine a ben san preche ma kankar atara nan figi diam na nefi wala ne yɛrɛ kun ko fɔ sisan sa gɛrɛ na n yɛrɛ filɛ nafigi den de don n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn a wulu iwara tɛ ka kuma fɔ a ya wale bil ibo pete figi na re wa ne y'a fɔ n'aw ye jo ye ne bolo a y'a to ne bolo wa ne de b'a dɔn aw bɛ k'aw yɛrɛ ka jo ni hinɛ minɛ fɛn ta a y'a to n bolo wa voilà pour tout le monde LG kelen tɛ ne cɛw cɛ sen fe mun bɛ bɔ a la ala de b'o dɔn hali ne b'a la ni e b'a la ni e t'a la ni den sen ka ne se ne fe mun bɛ bɔ a la i b'a ye cɛ uwɛ nin jamani ninnu dɛ uwɛ ale de don dɛ non i tɛ ne t'a dɔn an la an Mary en fama don ne ta dami me ta bitigi lari mo ta bigila jogu men joge ne be fe ngi nyini ngaro dum yum tara mina on fi kana nyini ngawla mu o be sira la o be ne nyasira la ge ma ta on fi ya che yuge bi kata bitigila tita bitigila ba na presida o ti nyasira la go ne nyini ngamina be ne jabiru la mafia we kan jole te savaria mi nyini ngai kun tara mina on fi ga fo ne na di am sugun damba donc ite mana go dable ga tiga cilanga na kele mana fo dable ngana na bla nyogona re nden titare fi ku me mina on fi go rifo wallahi ne biga mimi da kana koyi de ijija kana koyi wallahi ite ne don ibi ga mumiri wara de dun tara mama yara no fe ibse ga minga itu ga kuma iri musugun damba ige mafia ki kun tara jon na fo go mama no fe awo ube fɛn fɔ cɛ ka ko la a bɛɛ cɛ ni e sɔnna ka ne sarata bile e tɛ miiri hali dɔɔni na e sara b'i yɛrɛ bolo e cɛ ni ye kamelenba de nin ma ɲi ne bilahi i ye min kɛ ne na ne tɛ n tɛ yafa i ma dɛ bilahi wa i ye min kɛ na n tɛ bɔ n kɔnɔ dɛ fo ka diɲɛ wuli a tɛ bɔ n kɔnɔ walayi n bɛ min f'i ɲɛna fɛnɛ diɲɛ lahara don an cɛ cɛ a bɛ ɲɛna k'e ka nin sini ka nugu nafa bɛ nin na dɛ tɛ bɔ ne kunna ne nin sini ka na e ne ka ku a bɛ ɲɛna k'a bɛ ne de arrange a bɛ e de arrange koyi ne ja ta ke ɲɔgɔnna baden i kelen tɛ muso dugu kɔnɔ dɛ i ɲɔgɔnna baden wala dɔgɔ saba ça va kɔrɔbɔrɔ yan awa be cɛ i tɛ ɲɛ ma i ka togo jan ka kara san ko jumɛn togo n na kara san wari tɛ ne bolo cɛ mun de la aw yɛrɛ tɛ hinɛ aw ka sigida rapɛriw la ye cɛ ni ne tɔgɔ sɔrɔ aw kana fɔ ko n bɔ aw ka quartier la dɛ na ban dɛ i tɛ ne to yen ne ka taa ne ba pereselen don ne la dɛ n tɛ togo n tɛ mɔgɔya tigɛ ka na k'i ka mɔgɔ jan n bɛna sigɛrɛti sago wari tɛ mugan bɛ n bolo dɛ n t'a di o fana mun ko n ka cɛ ne yɛrɛ rapɛri n'i ban ka mugan na ni ne tɔgɔ sɔrɔ aw kana gɛrɛ ne na ko ne n'aw ka foto ta dɛ e ka tɔgɔ sɔrɔli mun bɛ ne ɲɛsira la e bɛ ka tɔgɔ sɔrɔ ni de ya mugan dɔrɔn kama ne rapɛri tɔ e filɛ ka ne buruja de la kana na suru ti ne na dɛ n'i tɛ mugan di ne ma fɔ i t'a di ou a bɛ kɔnɔ ko ne ye mɔgɔ foyi ye ne yɛrɛ mago kun tɛ nin na o ne kun bɛ k'i dala kɔrɔ dɔrɔn ye e kɔni kun tɛ ka ne deli komi ni ne y'a den ma ɲɛ ci bɛ yen n t'a di Fatim ne tigɛ wele a ayi ni n ba cɛ a kɔni tɛna fɔ k'a taara di ne ma fɔ e ka taa e bɛ taa non donc a ye n kɔrɔbɔ de wa Bayelo ça va Ça va. kan bɛ bɛ La foyi tɛ. i nisɔnmani bɛ dɛ n bɛ la I ye n wele min na o ɲɛfɔ dɔrɔn. e Bayelo o ye kɛlɛ kan ye dɛ ne dun n'a mɛn ni bɛɛ de
ne b'a fɛ ne ye ko minnu k'i la ka tɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ ji bɔnnen i k'i yɛrɛ laɲini olu kɔ an ka ko in an k'a kurakuraya o de kun ka di ne ye kosɛbɛ. Isman, Naam. i ye ne wele min n'a ɲɛfɔ. Bajalo e bɛ sɔn ka nin fɔ ne ɲɛna k'i ɲɛ wale to ne na Bajalo f'i k'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛ fɛ kuma fɛn fɛn f'i ɲɛna a bɛ n da la cogoya min na wa a bɛ n dusuku de la ten bari i ka di ne ye. Fɛ ko kuma tɛ koyi e bɛ fɛ ka ne furu ka taa duba de kɔ ne tɛ duba kɔnɔ muso ye. Bajalo e tɛ duba kɔnɔ muso ye e b'o fɔ ɲɛna k'i ɲɛ wale to ne na Bajalo yɔrɔ in ma ne m'a fɛ ɲɛna k'e k'i muɲu wa n ko ne bɛ k'i bila musokɔrɔba de kɔrɔ ɲɔni waati cɛ n ko tɛrɛ dɔ bɛ n bolo ɲɔni o ka jɔ ka ban wa ni ne m'e bila n ka musokɔrɔba kɔrɔ k'a ladon e ta kun bɛna kɛ mele de. E bɛ sɛgɛn ne koyi ne de ko ne tɛ bila duba kɔnɔ n tɛ bila duba kɔnɔ dɛ ɲɛ bɛ ne ye duba kɔnɔ muso de tiɲɛ na ne tɛ se ka bila duba kɔnɔ ka taa i ba ka sariyaw sigi n da la i dɔgɔninw n'i kɔrɔ tiɲɛ na ne tɛ se ka bila duba kɔnɔ ou an k'a bɛɛ dabila ne tɛ se ka sigi duba kɔnɔ dɛ. Bajalo a dabilali o tɛ ne arrange dɛ nka ne b'a fɛ i ka sabali i k'i muɲu ne bɛ ka min fɔ i k'a lamɛn ni tulo ye k'a faamu ni hakili ye. E ye ne wele ka na ni kuma in de kama. I wele k'u de kun ye nin. Wa an tɛna ɲa a la dɛ i kɔni bɛ ka duba ko kuma min fɔ kɔni an tɛna ɲa a la ne tɛ furu ka taa duba fosi kɔnɔ. Isuma ne ye ne tɔɲɔ wale ne kun kan ka furu cɛ ma ne y'o to e kama sisan e bɛna fɔ k'e bɛna ne furu ko ka taa ne bila duba kɔnɔ o ma an si k'o kuma don o don kuma kelen na. Bajalo an ye nin munumunu ja ala fɛn fɛn la furuko in na a bɛɛ lajɛlen ye nɔ de n'o tɛ ni e nɔ tɛ ne min fɔ n'i sɔnn'o ma ɲaama b'a sɔrɔ a ko banna o e ko e tɛ bila duba kɔnɔ ne dun ye duba kɔnɔ den de ni ne min ta ka t'e bila duba kɔnɔ ne bɛ t'e bila fan jumɛn fɛ i ɲɛ bɛ i ye k'o min fɔ nin dɛ o ma daminɛ ne na wa o tɛna na laban ne na. Isman kuma munumunu ne de ko n tɛ bila duba kɔnɔ u yɛrɛ bɛ fɛ ne kɛ mun wɛrɛ kɛ n'i ma ɲa ko an k'a bɛɛ dabila siɲɛ kelen i ka fɛn minnu bɛ yen i taara ni woro ni fɛn min tila ka taa bɛɛ minɛ an k'a bɛɛ dabila yɛrɛ ka taa nin duba kɔnɔ ka taa nin siri k'a dan maa min m'a bɔ tiɲɛ na ne tɛ se ka don. O ma Bajalo ni ne ma taa ne ye duba kɔnɔ n bɛna t'i bila fan jumɛn ne fɛ nka komi i yɛrɛ ko ten ja i da de nɔrɔlen don duba kɔnɔ na ko in na ne min furu ka t'i bila duba la bila yɔrɔ t'i la ne fɛ dɛ n'o dɔw yɛrɛ a ka ɲi ne yɛrɛ jɔnna. Awɔ an k'a bɛɛ dabila. A ka ɲi. Cɛ tɛlɛ ka salati dilan sa gɛlɛya wari bɛ mɔgɔw la cɛ ni dilan ma ye kɔngɔ yɛrɛ de b'anw na a bɛɛ n'a la cɛ tɛla wala nka cɛ yɔrɔ omo tun bɛ kɛ ɲini e tun taara mun na omo fɛ yen ne ye mun ye a tun bɛ ka yaala k'i ɲini dɛ n'a y'i sɔrɔ a b'i faga o maaw bɛ se ka ne faga salatigi a tɛla wa cɛ yɛrɛ i ka ko ka suma dɛ wɛ tɛla wa a to tan a ka ɲi ta a nana nin n to yen sa cɛ an ka fɛn n'a ta an ka dun b'a ye cɛ i bɛ k'i tɛgɛ nɔgɔ kɛ fún wa fɛn na a bɛ salati san na dɛ an bɛ salati san na o ye n ka tiɲɛ wa an dun cɛ ɲan jumɛn ye o la kɔngɔtɔ den e filɛ e cɛ ni ye mɔgɔ tɔgɔ den yɛrɛ ka d'a ye aw wa yɛrɛ mɔgɔ saba an kɔmɛlen kɔrɔ mɔgɔ saba salati tan na i b'a fɔ dasa e tɛ k'a dun wa an ka kɛ fini ne co Omo bɛ na Elzi boli Elzi boli Omo y'a fɔ ma sa Omo y'a fɔ ma sa n tɛ k'a fɔ k'i kana boli i b'a dɔn ni i tɛ Omo kɛ y'a fɔ ma Elzi boli e cɛ an k'a bila kan ne ka salati wari ye cogo di e ye salati min di e y'a wari de sara o tuma ne yɛrɛ y'a fɔ k'e k'a di yan ne de y'a fɔ k'e n ka salati wari di ka na ne m'a fɔ k'i k'a di a ye n ka salati aw bɛɛ de b'a la salati wari ma d'e ma a ye n ka salati wari ne di ka nana na sɔrɔ k'a dun ne teriya de ye komi geli dɔ ne fana nana o ye kungo de he ka na sa dɛ ka taa wa cɛ ma ka wari di a ka wari di salati wari di ka na a ye an ma wari d'a ma a ye wari a wari d'a ma wari bila bɔ ka di yan ala ka ko ne ta sɔrɔ danga di ya de a la wari d'an ka taa an ka bila jugusago den ninnu k'u bɛna n ka salati dun ko ka taa ten tɔ ne ka ko ne ta de sɔrɔ dangadenya la
An bɛ Bamakɔ sigi la wa a tɛ sɔrɔ ten dɛ. Ka sɔrɔ ten ka taa ten yan. Jugu sago den wololen ninnu. Nte Fatim ya. Fatim. Fatim. E an ka taa. Fare bɛ la, n tɛgɛ bila dɛ. Aw ka ne ɲini cogo di? E kɔrɔkɛ an bila nin y'a wagati joli k'an k'e ɲini. Ne yɛrɛ bɛ ka taa so de. An ka taa. Kana da la dɛ. Ne bɛ da nin na, an ka taa. Ayi ne to ne bɛ taa n yɛrɛ. An ka taa. An yɛrɛ bɛ ka taa yen. E kɔrɔkɛ an bila nin y'a wagati joli k'an k'e ɲini. A tilala ka wari de d'a ma an ka marché tɛna cɛ sababu la. An bɛ deli yɛrɛ de an ka taa. An ka marché tɛna cɛ nin na. An ka marché tɛna cɛ sababu la an ka taa man. Ne bɛ taa e bɔ ne kɔ ba ye ne to yen. An tɛ bɔ e kɔ dɛ. Ne bɛ taa yen to. K'an ka marché de don o bɛ cɛn sababu la. A ye bɔ n kɔ kuma mun kɛra. An ka taa sa kɛlɛ ko tɛ an ka taa. A ye bɔ ne kɔ ba ne bɛ taa n yɛrɛ. An tɛ bɔ e kɔ dɛ. A mara nana ne. E kɔrɔkɛ an bila nin y'a tile joli k'an k'e. O ma a ye n kilo mu la. Ouais, kɔrɔ ça va. Sisan kɔni boli banna. Fatim. Ala ko ma yafa ma. Donc ni ko e taatɔ aw fɛ yen. Ayi ne kun tɛ ka taa. E bɛ ka taa min? Yɔrɔ si. E kun tɛ ka taa yɔrɔ si mun e bɔ da fɛ? O mo yafa ma sa. Yafa ma den jumɛn? Han? Ne m'a fɛ e kana bɔ da fɛ. Bon sisan i bɛ ne de kan sɔsɔ. Han? O mo ne m'i kan sɔsɔ sa. E ma ne kan sɔsɔ. Mun ye se yan? Foyi. Foyi e nana mun de la? Ne mana foyi la. Mun ye bɔ da fɛ? Fosi. Fosi cogo di? A bɛɛ bɛ se ka kɛ fosi ya. Ni y'a ye sera an fɛn dɔ de bɛ yen mun bɛ yen? Foyi tɛ. Komi fosi. Mana in di an k'a lajɛ. Ne ko e ye kuma ye. Di ka mana in di an k'a lajɛ. N tɛ ka finiw ye mana kɔnɔ. Donc i tun bɛ fɛ ka taa aw ka so de. Han? Bila yen. K'i ka bila n ye. Donc i tigɛra ne la quoi. A bɛɛ ne ni cɛ fɛn min ma sabali n b'i faga. Non maître e delila sa an yɛrɛ bɛ taa bila e fɛ yen. Kɔrɔ delila. A tɛgɛ minɛ an ka taa. An yɛrɛ bɛ taa bila e fɛ yen. I t'i bila an ka taa. A bɛ tasuma da e kan sisan. Ne fa b'a di la ka na ko kɛ n na dɛ. A tɛna foyi k'i la sa. A tɛ foyi k'i la. Ne m'a fɛ e kana bɔ wa? O mo yafa ma sa. Mun ye se kɛnɛ ma? Fosi. Fɛn min n'i ma sabali yɔrɔ an mɛnna n bɛ ka kankari da e ye. Mais n tɛ foyi fɔ. A bɛɛ ni Ala cɛ. I to a ɲɔgɔn wɛrɛ. N tɛ n to i la dɛ. Mais i to a. Maître e delila sa. Maître a to yen sa kɔrɔ a to yen. Voilà a bɛ se k'a bila quoi. Maître yan i ka niveau de ya. Awɔ yan ye n ka niveau de ye. A kana ɲinɛ dɛ. Désormais n'a ye carré kɔnɔ dɔrɔn an ye wele. A y'a faamu wa? An bɛ ka a y'a bila. Ni mago b'an na dɔrɔn an bɛ ka. A y'a to ta. Jumɛn? Yan ye n ka niveau ye désormais n tɛ fɛ k'aw sen yan dɛ. Ni min mago bɛ n na dɔrɔn o ka sin kɛ. A y'a faamu wa? A y'a bila.